Auni yang ma bi amena chogon jireke zarafa ka tobulu be soro orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kele fu ani falaki name chogon glamba nga chogon daji kile kelen bonyango ne ka chogon yɛrɛ kun ye chogon jalandi ambe koko barakelenci ko faranga chogon nga kloble nga ndola ko koko nit ambe tamaro dendamado kolobo akonnana ne ka tamaro ye tamaro patide amago be se nyamaku fana doni ma na farman bakadi ba caya ga temeninga amina nga kefon shini dabonyo anasa na soro le ba shi manshin so de la walima ni subahana manshin bi bulu iba do konnana ayi mane ko ma famne ni manofe atikala tanwi mugumani min ba kono de miniti damado ni migiseri na ka kuru yere keteno ame soro ka mane da faraka kala awo abe ketindi mugumani de ba konna ni mano sumadumani koni bara nyana amena sense ko folola ka to ame ka sense ami jininguru makala wasa asumale ka to nyani kumadola ni funde ni digira ale la dura abe singa namaya teno jininguru made bo bali ame sugaro kala ibe sugaro ko inke ka be iyera sagoma ame nono mugu nura kala ni nono mugu mimbi bolo ibe sego kala nga nura inga kala ode kari zarafa e ko sebe sabu nu de be burudi le concentré non sucré ambo fana kala ibo ko nu beke ka be iyera de sagoma o kofe ame soroka na nono imuno alasa wasa anga nono mugu kuruka yelala ame sugrivani mane den fla kala sabula ne ka jimbi ko mina fo litri fla bonyango ame koko doni fana kala o ba ni koko yanda ola ame soroka na sense liko flanana no e sense liko laba ere ame jininguru makala ni ya ko jininguru babe ka dogo ya la dore bi do faraka ne ka bitaina ne ko ke triko ri fana nai sabula sungalodo wa ansembe baraji ni watima ne kelen ko ka ke bolnun konnana ni nana e doni filifila nyefe au bismillah